Kasangani seko ale ni dongo kunnafoniyaw kɔnɔna an ka ba Maliba ale artiste belebeleba min bɛ Sidiki Jabate ale bɔla ka concert ba o yɛrɛ kɔni kɛ Parikaw olu fɛ yen nɔ février kalo tile 8 san 2025 kɔnɔna na u ka arena ale la a yirala k'a fɔ concert in a yɛrɛ kɔni kɛla nisɔndiya ale ni ɲagaliba ye ka sababuya kɛ fɛn min yɛrɛ kɔni ye Sidiki Jabate a kan ka ma hakɛya min yɛrɛ kɔni ladon ni concert in na a yirala k'a fɔ o yɛrɛ kɔni ladola ka tila tuguni fɔ ka a dama tɛmɛ concert in a yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye ka to farafinna jamana artiste caman bɛ yen nɔ ale ni kɔkan jamana artiste caman ka olu yɛrɛ kɔni fara ɲɔgɔn kan i n'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni an ka ba Maliba artiste Iba Wani ale ni fɛn min yɛrɛ kɔni Mariam Baye ani a ɲɔgɔnna caman olu yɛrɛ kɔni bɔla ka taa Sidiki ka a ka ni concert in ja bolo concert in yɛrɛ kɔni tɛmɛnen kɔfɛ a yirala tuguni k'a fɔ ko Ala la jarabi dɔ o yɛrɛ kɔni an ka artiste in sɔrɔ min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u b'a yira k'a fɔ ko Sidiki Jabate a ka Ala la jarabi yɛrɛ kɔni kɛla min ye sa ko a yɛrɛ kɔni bɔnɛna a ka sefa wari miliyɔn 130 ɲɔgɔn kɔ la min yɛrɛ kɔni kɛla kabakokoba ye a yirala k'a fɔ duguden dɔw olu yɛrɛ kɔni kamana gannen no olu yɛrɛ kɔni bala k'a yira k'a fɔ ko est-ce que ko ni kuma in yɛrɛ kɔni ye tiɲɛ ye ko est-ce que u tala ka maaw la nɛgɛnɛgɛni ni yɛrɛ kɔni kɛla kabakokoba ye n'a sɔrɔ kuma in yɛrɛ kɔni ye tiɲɛ ye an bɛ Ala deli Ala ka gɛrɛsɛgɛ don a la